aliyonga fayda dinnu o kana bali ka dallu dowta wallahi ni bi dawle no fe dawle ci dawle cendu kudi dawle bi mogo nyem koy wallahi ibi wara fana la ka zikiraka iba sebe kudi sheke ma wolobla bi wolobla ma kele o kele ibi to de sebe ka do an nonje allaba a aya la kema wolobla bi wolobla la ibu sebe ni di yame ki yere to sebe ni di ka hudu nyini ka shishi ami anga gosoke fo habibu trawele halo dongo ona kana hudu dia anga chokoroba abora fo safilla kana hudu dia yanno ibi hudu nyini ka shishi alla meda me feka dawla de dima ay la mo kelenti to sa wallahi billahi ni ala ken ni en ke kelenti to yoyi mo bina hudu e kono ndo do we ko ngono akelenti yala ibu groupe ta to di tuluni ba ko ani chegay akono hudu chegay ko lola masa sulmani ko kono ni chenye ni dawla ya tay ibu de nyini ko shishi ya fama ima sebe ke mawlubla bi wolubla akilo kele bi to ko do an nyonche ni wara fa na la ka zikira ka sebe ibi to ko do ni wara fa na la ka zikira sebe ibi to ko do me bi wolubla na laban ebi mi sebe ni di Qur'an aya labana ebi yere to seben di ngoro di malma kay ci ko do di ngede ni ma di soro ni tlala nashina ni ma di soro fi wa seben na be sebe dabala me bi ta do ibi kan nashi iba lamine do kono ta do nyama sunu jugoro ka dogo ko ngilinga ka soro ka bo suno ni ya baraka soro ma ke bi ta kasola ni ma di kala wala me ma do nyama sunu jugoro dawla fe bi ta bla kara do kono bi ta kasola ya fa moi segere do nga din vuye parce que mo do bina fa di ko Umaru ba a sebe kuy kana do nyama goro kana do dila e bita wola ati wuli men ni ya dikala ni dikala ka wal may tara ni ma di sore tara al nashi sore nyama su jugoro dogo ngeli sore ka bo kana mo ke parfait qualité jaw kala e ala mo chemi mba ka atule do neti sebe odongo ma Umar do em blaga sebe mudi ba kenyere folo de ka soraka wallahi billahi ne ya le blaka sebe ne Umar nga chedoy nya blaka sebe nyere folo burkina ka ngere ka hudu dia burkina ka mana hudu de bladia nya blaka sebe ya fama karamo ke nya ko folo ke ne adaba kama ka mobile de blaka tamanzila ka yala folo nya ko ka mobile jo ka tama folo na jatemine ne betlo bala doro ne ka teme dum sando kama ko ayatullah ay ndema nan tara karamo ke ha hali manu nunti wuli ka ne fu sirakuna fo ka ne nimisa ne talimi ngara parce que ne ra masa di jonaw ibana ba kimi teme fefe na ni go salamu alaikum olu de wuli kana o tega dima karamo ko tega dongolo e bitawa billahi chendo o damatere nya damine o don yani nga tile tan nan dafa ka nya jetemine ne ga soro kumbe cugudi nye ko joli ke a tile tan nan dafale nye joli ke soro la billahi nya jetemine nya soro hakika do wara fa ana laka zikiraka donc li dalaw ay nita no do kanka de lege wallahi mais saratula manjatula no tara dong le daro la olu ko ke invité dong le daro la be hali doti wuli ka wakele nduma mais dobina do ka dong li mana do da doro ka che iba yo gro mina no garandamu nu ubishi nganu ka portefeuille ni deleta ka pocheti ka bo ka keta ete zikri solo wallahi haydara wadudu allite solo fe li solo se diga kerna iba bo sa wallahi babo billahi se tala babo sidiki jabate nun la yaban wallahi maram nun leje bigini nun leje me buba iba bodi adama de bi yere labe ni wallahi abi kono ko u yeddo ngala te baluna ka ubangana ga ma tama zoro do ngala wallahi akacha me billahi ni ka villa be ala biso wallahi ni ka villa be ni ala wele ni ala tokoy ala yere de bi dawle dima sika tala fi ya fama kake dongli na min dongli dalaw de ni yorla ko kake dongli dalay ma war soro balu kuma kila dongli dalay ala ko fien ni vanye re ndomo ifa kay bakay ka soro ta mom so yere dokuma ta fana bam mais ebito bedda ki furundo ka fe bege foy soro
ok yɛrɛ ɲininka mais billahi dawlatigi dɔ bɛna dɔrɔn min da kolen don a n'a ko ka di mɔgɔ ye n'a nana b'a sɔrɔ hali i ye ko ba tɛ koyi mais karamɔgɔkɛ n'a nana dɔrɔn wadudu min b'a nɔfɛ kanu min b'a nɔfɛ mahaba min b'a nɔfɛ daraja min b'a nɔfɛ n ka cɛ u b'a bɔ k'a d'a ma ala k'o d'a ma o ye warafa n'ala ka zikira ka ye i b'a sɛbɛn siɲɛ 777 a kelen o kelen i b'i tɔgɔ don a ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a dafa i b'a dafa ni di ye i y'a faamu a b'a dafa ni di ye cogo di sɛbɛnni laban 77 e tɔgɔ bɛ sɛbɛn ni di ye kuranɛ min sɛbɛn ni di ye n'i y'a nasi bɔ sisan hudu min b'i bolo kɔnɔni min b'i wele ko hudu o sisilen mugu min b'i bolo i b'o mugu k'a la ka sɔrɔ k'a kɛ i koliji la k'i ko tile 14 ni tile ayi hudu kɔni y'a kɔnɔ ye o kɔni y'a kɔnɔ ɲɔtɛ a bɛ se ka ko ka sɔrɔ o tɛ dɛ nka hudu in o do dɛ i ka kɛ donikɔrɔ kunkolo ye mɔgɔw cɛra o de ye hudu ye mɔgɔw k'u ka ɲɛ cɛnɔmɛ i nɔfɛ hudu in de b'o kɛ quoi n m'a faamu wa wala i mana don yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw k'a fɔ ko karisa nana mais a filɛ nin man bon man jan o man surun n ka surun man bon man jan mais ni n taara yɔrɔ min na dɔrɔn mɔgɔw b'a dɔn ko n taara yen hudu a bɛ jaabi ala weleli a bɛ jaabi i y'a faamu a y'o wɔɔrɔ fɔ o wɔɔrɔ a bɛ jaabi mais a bɛɛ n'a étape don voilà a bɛ n'a fɔ sisan ne ko sisan ni mɔgɔ min ma i tɔgɔ laban sɛbɛn ni di ye ka kuranɛ aya sɛbɛn ni di ye a bɛ jaabi kɛ mais kɔlɔlɔ dɔ bɛ yen i y'a faamu kɔlɔlɔ ye mun ye kasolata mais tɔgɔ nin o ne bɛna ɲininka tɔgɔ nin o tɔgɔ ni jamu bɛ don aw bɛ i b'i tɔgɔ dɔrɔn don n bɛna fɛn dɔ f'i ye mɔgɔ adamaden ye i bɛ wele min na de mɔgɔ i bɛ wele min na ne b'a sɛbɛn sisan Idrisu Sangare Ayatullah dɔw b'a fɔ ne ma Idrisu dɔw b'a fɔ Sangare dɔw b'a fɔ Ayatullah a bɛɛ b'a kɔnɔ b'a bɛɛ de don i y'a faamu parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ dɔw ko ne tɔgɔ ye Idrisu yɛrɛ u t'a dɔn olu bɛ fɛn fɛn dɔn Ayatullah dɔw yɛrɛ bɛ Gana yan olu t'a dɔn n tɔgɔ ye Dirisa o tɛ foyi dɔn Sangare kɔ wa olu tɛ Ayatullah fɛnɛ dɔn u b'a fɔ dɔrɔn ko Sangare bɛ yen wa i y'a faamu o la nin tɔgɔ ninnu i bɛ ninnu bɛɛ de don a kɔnɔ o la o bɛɛ n'a ka martaba de bi o bɛɛ ni a ka jɔyɔrɔ dɔ nin ye kuranɛ de ye koyi a ye nin ta a ka nin kɛ nin ye kuranɛ ye hakika don kolojan tɛ dɛ i m'o f'i ye yan ko n tɛ kolojan dɔn n tɛ kolojan dɔn n tɛ hindu dɔn nka n bɛ ala dɔn walahi ne tɛ kolojan dɔn ne tɛ hindu dɔn n tɛ dolo dɔn n tɛ tani dɔ dɔn nka ne bɛ ala dɔn ala k'an bɛ sɔn a ma o tɛ kuranɛ aya ta ye wa n'an ye dɔɔnin fɔ kuranɛ aya la o an tɛ dɔɔnin fɔ bamanan kilisi la aya bamanan kilisi tiktok mɔgɔw o b'a ta wa o de ye kojugu ye 13 ayi a bɛna solution de k'a la sisan ayi an y'a faamu ala ka Mamadu i bɛ min kɛ sisan i bɛ tablette nin ta ka nin forfait partager ka nin connecter a la an b'a fɔ tiktok mɔgɔw ye k'u k'a yɛlɛma k'an bɛna a yɛlɛma fɛn na a faamuna u kana taa ne quittez pas u kana tigɛ tiktok mɔgɔw a kana tigɛ ya ni partage voilà n diya dɔrɔn i ka nin partager dɔ nin partager voilà k'u kana tigɛ aw kana ta a bɛ mɔgɔ joli niveau la 170 voilà u kana ta kana sin ka tigɛ fɔlɔ de a partage fɔlɔ ayi ne ko i ka connexion de partager sisan n bɛna a yɛlɛma nin na voilà ayi kana sin ka ayi na a video de ɲini voilà
ko aga batterie de bena ban koy c'est batterie de bena ban ça ga techno de la bena to le ja Pakam de so ma kay gasto fani lo mandam kira Muhammadu kanu go sallallahu alaihi wasallam per baki e ka yanna le ta idu yo kojugu bakere ay ma mot de passe magne incorrect mot de passe incorrect alla jay ko sobe voilà ko tiktok mo ga haga to koy point donc 22 ko fede point be ya ma en kala voilà a connecté à la saison wala sida tan do charger la amina yelema mogo kana taga voilà mogo kana taga ana tiga folo connexion normal dia folo voilà c'est ça c'est ça tiga ay ko couverture do mena ganya be jawla dro ale ni ya do couverture la amati tela ko ni ma do yana oh aro ne rezo ni ma talibi de terminé maintenant tout ça ne o kadro do entigale de bi ka do entigo ni ga won tablette ni ga won nako madola sifuru fu na ati baraka dala telefoni farade tablette ndi faledo bitay Au Sénégal, un avion rate son décollage et fait au moins 11 blessés, dont 4 graves. Parmi eux, le... Wawe shagaria. Okay. Mamadou. Alaba amina YouTube mo gore bina jokwe. Anga. YouTube mo laba tabina jode. C'est Eric Eric Lene bo. Tablette atika son chuna.
aya falen de do quoi bara tala ana don dal do hola ka se kana follow era ka daw ma quoi na bla ni na do youtube la ya mo jol lebe facebook sita ma ga chuko mna ama youtube ta to arrestre ko bla ala eripra eripra nyota awo me shi se bara ka shi na ko youtube tige diga na youtube ya we na fo bi kana o kama pasan no mais nous ya écrit ka fo ka nyena de am continuer na mais nous mo o fait woni ben bola e ga fait bola ta écouter o bulti fo Entah mata fila damne ayo tu tiga na barke min takare sama na min di kana mo fiu itu tiga ngai tu gare stream bi hati to mo damado ta ko so la kambe so ya tiga mala bai facebook tu asiza o na stream nga mo re télécharger ko bla fin ka quoi ya fa moi ko bla youtube ka ok voilà ya materia ini sab degu mana la c'est un baraka le de la sama le ta télécharger sur ko bla feka datu o dego ko ngande la ka fa no ken nata bi bana dezika de kumala ok voilà aya partager anana nyon sur ko kura on no gale do ko ga téléphone fa on de doala mor jotalo voilà c'est ça mama alle ko commentaire se bala ek mi fin tiga ka a continuer facebook ka tiga dro ka continuer ma fi voilà ayel ma yebesda wa tiga dro ka continuer yame voilà ala ga here kambe da yino sabati mado ayo boy fem boy tele time boy ta ka do placer fem boy sa o de ko do
Voilà. Hein? Sura kuma tsari ne mai. Voilà. Voilà. Voilà, à partager, à aimer. Malade de la cambe somme. Ivo. Naam. On va tenir. On se marie à donner. La hera cambe.